رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتدبروا قول الله تعالى حيث قال: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين. دافع بلا ممسد دافع بتكي دفع بتكي عليه، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما. فمن بك بقول بلي ولف لا لا أولويا على تاي دغو كولونا كوكان فونا جغورو فويا على تاي دغو كولوني كبا كولوني يونجي ميمبي وي على تاي تنوبه وعلي على مي على دي كبا كولو بلي ولف لا دلا نيغا دغو كولو دلا ونو كونو فون. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. nga obeko fe mamunun kafiriyara mamunun bana alala mamunu ya Allah ta'ala ka sebayan nangaru e ka filawlu beke ka nywana ke o alaina kana ka davun suma wal iyad billah ala kana yi amgawla ambishire ya kurakura ya o ala ka kilibandiyaka الشير يقرأ على كرك تشينيك صلى الله عليه وآله وسلم تشيد من على يشي رحمة للعالمين كاكهني دافبي يا ربي وهني على كانفراني ربتكوك في الدنيا والآخرة على كشن مجيد على كرك صلى الله عليه وآله وسلم. أنا سمو أنا جيون أني ما من صنع كتبو أنو في تشينغا فكتاسي القيامة سنة سليم أو كتنو قرا يا دلبا مسي. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا
ولا بما فعل السفهاء منا ملك جلماي كدلبا مسافو كاتنو كمجم كيافني أفي كمغتوني الله تعالى في أكنا من أيرك كتوما أنشلا نلوما منو بانشلا كودون بالي منو بانشلا دادون بالي منو بانشلا على كنا من أولوكا كتوما يا رب عليك هنا أنا عليك يا فأما أقوى أسلام وأيون ولي كنا على يسرنيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أسلام وإسرى علي حق تقاته على يسرني يرير الله ولا تموتن أكن سفيو إلا وأنتم مسلمون فاكسر إسلامي أسلاموا تمسكوا بدينكم أي أشغى أكديننا أي توانا أسلامي من أنزبلا أنزبلا أنغتينا أسلامي كلالي ولا غندالينا ورالي الصراع بين الحق والباطل ويكو قرأي وبتوسينا فكتاسي القيامة سنغسيل شيني كالو تشنغوارا دا وبتوسينا فكتاسي القيامة سنغسيل ما ngangalon dise chena de atesala nga kele ngon besela wa kele bena adunge wudo kele imbena kele chewdu ya rabbi chen kele chew ala kan farawluka aslama uslama ya keleli kuma be obeslama ya ka chetiya to de dangena maya obeslama ya ka dine chetiya abode jira kele aflana aslama ya jugu ka kuma fotaw wala saka aslama ya lagushi ni mamin beslama la ni tala iyere mate ikunvete ni be donye ni ala obi to de daslama ya la katafe kadaka ala mi fo uma mabbe wire de boka sheria uka wa ala koko koyimbe to chugomina ko be ke katati nyina ma ya fle chugomina koyimbe ke katati chugomina na kuma kete o de be ma siga qur'ana na ga qur'ana ya fo chugo yere mina de abake ka kete ni bana muntoro mbulusa o ya ngan sebedo anga dinema ka mina an sebela kelewo kelena kumbe aslama yaka jiya kono layni kelen da made bala o yejumai e farka fa akula e ka bwala ikaslamé ka ci ika kafiriya komi ulu kafiriya ra chukomina khalas indi ako conclusion indi ako bita kunje mina wende kafiri ka kelen layni kelen be o ikaslamé ci indi to ala yere de fa kuti wuli u ba kele ko kele ina hakla ko akele libi dabla o fe dabla de u ba kele u ti fara akele la fo munga ke fo u ka sigi kabo akadina ma nu sira ko ke ala kanu sewla o pana e ka sebaya soro e jumenyi fengelem bew o ye u ka kele masega iyoyo u ka kele maseka e buitaka fanga ni famu yana nga dokuma to detail kono islamé ka don ani kafiru chekele kafiru ka layni e fengelende we e ka islamé ka chi awa ere ka nga jodanga mina wala saku ka kele chi ubolo ka kele ke gwanzan ka kele ke fuye ka kele ke haba manthura ode islamé la makato wala tamutunna illa wa antum muslimun islamé la makato ikasabati ka dinaka no kero ka kele chena halu ese sorika ka dangari nina ka kele manye halu ese sorika kimne kabla ishi kasula ka kele manye halu ese sorika ki gien ka bo iwolo dugu modugu la ikata satunga fe uma seba ya sorika nga ijugu kafiri ese ba ya sorosla meka kuma jumei na aka kafiriya baro siraka ke sowi
ka dangari e ka silamɛya la. Ale ye wuli ka jɔ min kɛ o kɛra sababu ye k'e siga i ka diinɛ na, o kɛra sababu ye k'e fari fa, o ye saliya. E k'o ye pourtant a ye min fɔ ninnu bɛ sɔrɔ tiɲɛ ye dɛ, a kan k'i hakili jagabɔ nin yɔrɔ kan koyi, u b'a fɔ ta u b'a fɔ. Ala k'an kisi o ma. Waswasa limaniya la ya Rabbi, Ala k'an kisi a ma. Siga Ala la bana, Ala k'an dusukun saniya ka bɔ a la. Asilamɛw, an bɛ ɲɔgɔn wele ka na Ala ye siran ma ani sabati. An ka sabati silamɛya kan. An ka sabati silamɛya kan. O kɔ an ka hakili jagabɔ. Kɛlɛ minnu bɛ sen na kumakanw de don. Kumakanw de don, kumakan minnu n'u bɛ fɔ ka kɛ ka silamɛya lagosi, ka shubuhatu ta k'u masiri, ka laɲini ye jumɛn ye? Ka e siga silamɛya la, k'i siga Ala ko la, k'i siga lahara ko la, k'i siga cidenw ka cidenya na, k'i siga Allahu Ta'ala kɛ kitabu jiginɛw na. Allahu Ta'ala y'o kuma ɲɛfɔ Quran kɔnɔ ka kɔn o kɛwale minnu bɛ kɛ k'o kɛ bi kabini u faw ma bange. Olu yɛrɛ tɛ dɛ, ko in nana minnu ɲɛna, olu ye nin kɛlɛ ɲɔgɔnna kɛ, olu dɛsɛra a tɛmɛna olu la. Allahu Ta'ala y'olu ka masala fɔ an ye ko wa kafiru cogo de ye o ye. O bɛ mun kɛ? yuriduna, olu b'a laɲini liyutfi'u nurallahi, taruna Allahu Ta'ala ka nɔɔrɔ dugan. Asilamɛya nɔɔrɔ de ko don, Ala kelebandiya nɔɔrɔ de ko don, limaniya nɔɔrɔ de ko don, kanda nɔɔrɔ de ko don. Ko u b'a ɲini ka o nɔɔrɔ in dugan bi afwahihim, ni u dabaraw ye, n'o ye ka mɔɔw silamɛya lagosi mɔɔw bolo k'u kun bɔ a kan, ka Ala ka cidenw lagosi k'u kalontigiya, ka mɔgɔw kun bɔ u kan, ka silamɛya ka sariyaw lagosi. Ko laɲini jumɛn b'a la u bolo? yuriduna, u b'a fɛ de liyutfi'u nurallahi, taruna Allahu Ta'ala ka nɔɔrɔ, n'o ye kanda nɔɔrɔ ye, k'o duga bi afwahihim, ni u dabaraw ye. Ala ye u sɔn da min na, Ala ye nɛ min don u da. Fɛn ninnu ye Ala ka dilenw de ye. alam naj'al lahu 'aynayni wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn. Yali adamaden minnu bɛ kɛ ka danganw fɔ, ka cɛbakɔrɔkanw fɔ, ka Ala lagosi, a mɔgɔ dɔ y'a kɛ, Ala ye ni aya ninnu jigi o la, ko ne ko nin cɛ in o, ne Ala de ma ɲɛkisɛ fila d'a ma wa? alam naj'al lahu 'aynayn, yali anw de ma ɲɛkisɛ fila k'a la wa? Ne Ala de ma ɲɛkisɛ fila ci a ɲɛda la, a ka yeli kɛ n'o ye wa? wa lisanan, ni ka nɛ don a da, wa shafatayni, ka dawolo fila k'o da la tara a na se ka kuma. O kuma a y'a to a ka kuma, a bɛ min fɔ ne Ala tulo b'a la, bɛ min fɔ Ala y'o dɔn. O kuma u b'a fɛ ka Ala ka diinɛ nɔɔrɔ dugan ni u daw ye. Ɔ Ala ko di ka an hakili sigi, an minnu k'an bɛ Ala nɔfɛ, an minnu k'an ye silamɛw ye, ɔ ko min ye nɔɔrɔ in, an kana siran a dugani ye, an sɛbɛ don an yɛrɛ ma, an ka jɔrɔ ni an yɛrɛ ye. O kɔrɔ ye di? O kɔrɔ tɛ ko silamɛ tɛ silamɛya dɛmɛ dɛ, o kɔrɔ tɛ ni silamɛya lagosira k'i t'i dimi dɛ, nka e jigi de kana tigɛ ko a ko dabilatɔ don, ko dabilata de tɛ. O kana jigi maa si kɔnɔ, a silamɛya ko in tɛ ko dabilata ye. Ala y'i kale o ka di, wallahu, ko Ala dɛ, mutimmu nurihi, ko Allahu Ta'ala ye a ka nɔɔrɔ tiimɛbaa ye, walau kariha al-kafirun, ko hali ni kafiru y'o kɔn, hali n'o ma diya kafiru ye, hali n'o ma bɛn kafiru ma, ko nɔɔrɔ in kɔni bɛna dafa, n'o ye silamɛya nɔɔrɔ ye. Nin bɛ fɔ don min na, o y'a sɔrɔ a jama tɛ nin bɔ dɛ. Nin bɛ fɔ don min na, o y'a sɔrɔ a bɛ dugukolo yɔrɔ hakɛ min na bi, a ma surunya o la. Nin bɛ fɔ don min na, a kuma kabakoya kun ka bon o don ka tɛmɛ bi kan dɛ. Ala ye kuma tɔ fɔ, a ko ni mɔgɔ min ma Ala dɔn, ani n'i ma silamɛya dɔn, Ala huwa alladhi, ale de ye masa ye, arsala rasulahu, a y'a ka ciden ci, bil huda, ni kanda ye, wa dinil haqq, ani ni tiɲɛ diinɛ ye, liyuzhirahu ala ad-din kullih,
tari anana o bangi diinɛ tɔw bɛɛ kan walaw kariha al-mushrikun hali ni o ma ja filanga fo maa minnu bɛ fɛn wɛrɛ kow la ka fara ala ko kan walima maa minnu bɛ na ala ko la ka tugu ko wɛrɛw nɔ filanga foya n'a nasira bɛɛ filanga fo n'a nasira bɛɛ ko hali n'o ma ja u ye nka o de bɛna kɛ wa o de kɛra koyi o dusukasi de b'u la qul mutu bi ghayzikum o de kɛra ala y'o layidu min ta alakira ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam n'a dɔw munafiqu tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛda filɛ u bɛ kɛrɛfɛ kumaninw fɔ u b'a fɔ ko alakira b'a la k'a ka mɔgɔw nege ko farisi na dayɛlɛ romu na dayɛlɛ nin na kɛ silamɛw ye u na yamara u na yamara ko an filɛ kɛlɛyɔrɔ la yan hali ka bɔ ka taa bawuli kɛ tu la an tɛ se k'o kɛ e bɛ kɛ ka i ka mɔgɔw nege ko nin na kɛ nin na kɛ nka u kɛra dɛ u kɛra ala ye layidu fɛn o fɛn da alakira ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alakira ye kibaru fɛn o fɛn lase aw ma ko in faamu hali maa dɔw bɛ ko in kɔnɔ u ma ko faamu al-anbiya'u war-rusul cidenw ni nabiɲumanw n'a sɔrɔ ko u tun ye ko dɔ de dilan ka bɔ u yɛrɛ yɔrɔ ka mɔgɔw nege n'a ye o kun dɔ man ko koyi ni hakili ye fɛn o fɛn dogo hakili wɛrɛ b'a ye ka cidenw ka cidenya kalontigiya o ma daminɛ bi koyi suratu yasin na ala ye dugulama dɔw ka baro bɔ dugu kelen ala ye kira 2 de ci u ma u ma sɔn k'a dafa kira 3 la u ma sɔn kira 3 dugu kelen a bɛɛ la u ko ala ma foyi ci ko tiɲɛ tɛ kira ko bonyana mɔgɔw hakili ma ka kɔrɔ o kɛra o kuranɛ y'o masala fɔ a dɔw yɛrɛ kabakoya kojugu k'u ka ciden ma ko ne ko o tuma na kuma de kɛra e fɛ an tɔw cɛla an ɲinama o bɛ kɛ cogo di wahayu de jiginnen k'an tɔw cɛla munna ala tɛ kuma an tɔw fɛ o munna in o de ye ibilisa yɛrɛ kɛ ibilisa ye o de ye kafiruw kɛ kafiruw ye o de ye kafiruw ka ban ala la o de ye u kunna koya o de y'u halaki n'o ye ka i bana mini ka gwara da Allahu ta'ala ka kumakanw na ka gwara da Allahu ta'ala ka sariya la ka gwara da ala ka sugandili la wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara sugandili bɛ ala de bolo komi dali b'a bolo cogo min na ala bɛ fɛn dilan ni min y'a ja a ka fɛn dilanlenw na a bɛ fɛn sugandi o la ni min y'a ja mana cidenw ka cidenya bonyana mɔgɔ dɔw hakili ma o dɔw ma se k'a faamu ninnu bɛ kɛ cidenw ye an tɔw cɛla cogo di b'ale kira sallallahu alaihi wasallam a binakɛ kɔrɔba dɔw minnu dɔw ma sɔn a la n'u y'a dara u kafiri o dɔw tun b'a fɔ ko ne ko ni cidenya don anw de t'a binakɛ ye wa muhamadu bɛ se ka ta k'o cɛw ma cogo di allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata ala de b'a dɔn a b'a ka cidenya bila yɔrɔ min na o tuma na layidu min taara silamɛya ye n'o ye k'a bila diinɛ bɛɛ sanfɛ an filɛ o tile de la hali ni sɔrɔ tɔɔrɔw bɛ silamɛya kan hali ni an yɛrɛ lafulen don an ɲɛna nka tɔɔni min bɛ yen an juguw ma jɔn o la dɛ an filɛ juma seli min na nin ye u ma jɔn o la dɛ an filɛ kuranɛ kalan min na u ma jɔn o la dɛ an filɛ silamɛya ko kuma min b'an da u ma jɔn o la dɛ ka d'a kan kafiri tɛ ale t'a fɛ a tɔ de ka to i bolo f'i k'a dabila de fo silamɛya ko de ka dabila o ye kafiruw ka kɛlɛ ye mana ala ye dun ye layidu ta silamɛya ye ko silamɛya kɔrɔtalen bi to o la an nana mun ye kɔsa in na ni kuma fɔcogo minnu cayalen don jamana kɔnɔ an fɛ yan bi o ye jumɛn ye o ye an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka k'an yɛrɛ ye an ka k'an yɛrɛ ye an ka k'an faso ye an ka ɲɔgɔn ɲininka sa dɛ an bɛ sigi de a kan bɛ kɔrɔlen min ma a b'o de ɲɛfɔ an ye ko in kuma in ka to k'a bakuruba fɔ ten anw n'u bɛ suma min na a la o jate b'anw bolo yan kuma kan bɛ min ma bil isharati labibu yafhami n'i bolo si hakilima b'a tɔ faamu anw ɲɛ b'o la koyi nka minnu b'a la k'a bakuruba fɔ ka maaw ja bugɔ ka maaw nege an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka segin an ka laadaw ma baasi t'a la arabuw ko ten u ka dalen la ko kullu fatatin bi abiha mu'jaba ko denmusoni bɛɛ kabakoya b'a fa la ale yɛrɛ kabakoyalen don a fa la o kɔrɔ ye bamananw b'a fɔ bamanankan la ko maa si t'a faso jira n'a numan bolo ye an bɛɛ faw ko ka d'an ye an ka kɔrɔlenw u ka d'an ye tiɲɛ don
ante fonyo ngola anga siga anga koroluma nga korole jume ngodo ambo de nye fonyo isa ni korole munu ngodo sisa ni korole be de bita kwanda wuluma blokim be kana ibo blassa kulusimi mbila ibo blassa ibi dabani nguruni tasisa ibi bo internet kono sisa ibi mbo do sisa na atlango ame korole nyuma ni nyuma mbe korole la ambota ni juma mbala ambo fli no tefo anga laga to fodo ko korole sisa korole amba bedeta amba beta wal mamba tomo wal mamba bebla farafina ma korole jumenga korole jume momulo to anga sabalsa yere neni mai yere lagoshi mai o da to manda de fencha manga yote korole jume ni jogo kunda do ni jogo ko srado an yɛrɛ tun bɛ waso n'an ka jogo minnu ye yan olu ni silamɛya tɛ kɛlɛ o n'i ko sisan ko an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw tun bɛ tiɲɛ fɔ e ni silamɛ bɛ kɛlɛ o la n'i ko an ka segin tiɲɛ ma n'i ko an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw tun bɛ kuma dɔ fɔ n dalila ko hɔrɔn tɛ faden to dun dɔw b'a tafsiru kɛ walimuso ɲini ye n'i ko an ka segin jɛnɛyakɛbaliya ma i ni silamɛya bɛ kɛlɛ o la e bɛ silamɛya gɛn o kama wa n'i ko an ka segin n tɛ walifɛn suye n tɛ walifɛn dun ni namaratigi n namarakɛ n tɛ nkalontigɛ n tɛ maa janfa ni ko an ka sigi o lada kɔrɔ ɲumanw n'o jogo kɔrɔ ɲumanw ma i ni silamɛya bɛ kɛlɛ wa bali i ni silamɛya bi kɔntara siɲɛ sisan i ni silamɛya bɛ kɛ kelen ye sisan i bɛ kɛ silamɛ ye automatiquement i tɔ bɛ to tawhidu ye i tɔ bɛ to ka da Alakira ye an bɛ waso ni jogo minnu yɛrɛ ka kɔrɔ an ka laadala jogo ɲumanw na olu ni silamɛya kɛlɛla don jumɛn a masa ni a kan bɛ bolisɔn de ma ni a kan bɛ ko ka segin ka woro ɲini ka tu jirikuru kan n'a kan bɛ ko baliku hakili ka datugu ka n'i bugu jirikuru kɔrɔ i yɛrɛ ye jirikuru min dɛsɛ k'i b'i mago ɲini o fɛ ni sɔrɔ mɔgɔ min fa tun b'o kɛ tiɲɛna i fa ta o man ɲi o bila i ka dɔ wɛrɛ ɲini i fa ta o ma civiliser yɛrɛ hali ni ala ko tɛ ne y'o de fɔ intellectuel n'i ko k'i kalanna k'i banna ala la ne t'i jalaki dɛ kan da ye ala ta ye nka ka ban ala la ka sɔn boli la i ta tiɲɛna i kunna koyara i halakira i kɛra kodɔnbali ye i kun tɛ se ka kɔrɔta n'a ye i tɛ se ka waso n'a ye maa minnu nana yan ka kɔrɔ ni a bɛ kɛ ka ɲɛ bɔ olu ka civilisation fɛ bi ni bɛɛ b'a la ka waso ka bɛɛ dusu kasi b'i ka jamana kɔrɔ minnu kama olu nana an ka boli dɔw ta yan ka t'u yele ka kɛ masiriw ye boli minnu tilalen don warijɛ la boli minnu tilalen don sanu na tubabu y'a dɔn olu ka diinɛ tiɲɛ bɛɛ olu y'a dɔn ko ɲɛci wɛrɛ bɛ sanu na min tɛ boliko ye olu y'a dɔn ko ɲɛci wɛrɛ bɛ warijɛ la min tɛ boliko ye u y'a dɔw suɲɛya u y'a dɔw tigiw nege k'u san bolo ka taa yele k'a k'u ka masiriw ye o kumana o kɔrɔ ye k'i ni tubabuw jɛ tɛ boliko ye dɛ bi i tɛ maa si sɔrɔ k'i n'a bɛ jɛ ka jirikuru ko a b'o kɔrɔta i t'a mɔgɔ sɔrɔ dɛ i ye maa o maa y'a la i ye sigida o sigida y'a la u ma ko de dɔn fɔlɔ wa maa caman ɲinɛna yɔrɔ min kɔ n'an bɛna ɲɔgɔn hakili jigin o la maa minnu ko an ka segin kɔrɔlen ma an faw ka sira kɔrɔ a fɔcogo dɔ bɛ yen o kulu kɔni o dangaden de ka ca o maa barikanda de ka ca parce que o ye mɔgɔw de ye maa minnu jɔnna u fa la y'a dɔn i m'i yɛrɛ tɔgɔ da o e ko dɔn k'a sɔrɔ i fa ye boliko in bila a y'i tɔgɔ da ko Muhammed a ye boliko in bila a y'i tɔgɔ da ko Musa a ye boliko in bila a y'i tɔgɔ da ko Ibrahim ale de fɔlɔ ma kɛ wa a m'o kɛ de fɔlɔ ma o m'e kɔn polisɔn na e ma n'a sɔrɔ o bɔra a la wa n'e ko ka segin a ma i ye mun fɔ sisan i ko i fa ko a tɛ ko kalama ko arabu nana nege u bɛ kɛ k'o de fɔ bi u ka kuma tafsiru ye nin de ye maa si tɛ se k'o sɔsɔ e fa min bɔra a la k'i tɔgɔ da silamɛ tɔgɔ la e nana ye bi e fa de filila e fa de tun t'a yɛrɛ kalama e fa de tun tɛ kodɔn o de y'a to arabu sera k'a nege o kuma yɛrɛ min dun bɛ fɔ an fɛ yan ka silamɛya yɛlɛma k'a kɛ arabuya ye k'a kɛ komi arabu de nana anw nege k'an bɔ bolisɔn ni fɛnw kan bon ne bɛ kuma in fɔ tan ne tɛ heyi cɛ an tɛ bolisɔn na dɔn an burujula koyi ni e de fa bɛ bolisɔn ta i ka t'i fa ka kɔrɔlen ta bolisɔn an tɛ bolisɔn ko kalama an t'a kalama parce que a kana kɛ mɔgɔw fana ɲɛna ko jamana in den bɛɛ de ye bolisɔn na kɔrɔ ye an tɛ bolisɔn dɔn an ka taariku la dɛ o mɔgɔ caman de bɛ jamana in kɔnɔ yan a yɛlɛma ko 70 a tɛ boliko kalama a la a tɛ bolisɔn ko kalama a la mais tilesa kuncɛ ka wuli ka jɔ dɔrɔn an ka laada kɔrɔ an ka taabolo kɔrɔ k'o basi kɛ bolisɔn dɔrɔn de ye non o tɛ se ka basi yan a ti ɲɛ a kuma ma se parce que y'a dɔn ni jamana o jamana n'a yoboyabara a yoboyaba kuma bɛɛ de bɛ wuli k'i niyɔrɔ ɲini
bɛɛ bɛ wuli n'an man cogo dɔ sisan n'an ko an bɛ fɛn o fɛn kɛ sisan bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ an b'o biro de la an b'o kuma de la nka a bɛɛ ɲɛ sɔrɔ ka di ka tɛmɛ aw ta in kan n'o ye ka jamana segin évolution ma ko ɲɛ yɛlɛlen tɛ ko civiliselen tɛ ko tanunen tɛ maa kun tɛ se ka kɔrɔta n'a ye a fini doncogo tɛ fini doncogo ɲuman ye a baara kɛcogo tɛ baara kɛcogo sanuman ye a foyi lakale man di bali kun mana ti i turu i ko ka jirikuru kɛrɛfɛ ko jiri k'i b'i mago f'o ye a tuma yanni e k'a lɛsɛ k'a jɔ ye i alanda bɛ to dɛ ni tasuma donna so la a to a ka bɔ a yɛrɛ ye kɛ jɔnni y'a sigi ye e tɛ wa jɔnni bɛ sɛ faga la e tɛ wa a bɛ dɔ dɔn a sogo la a delila ka kuma i fɛ wa a bɛ se k'i jaabi wa a bɛ mun ye yen la tadurru wala tanfa anw y'o de fɔ n ko fɛn ninnu u tɛ fɛn ye u tɛ se ka u tɛ mago ɲɛ u tɛ se ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ maa kan o ye nkalon ye wa o ye nkalon ye e bɛ silamɛya min lagosi anw ye e t'a ye anw bɛ ala wele a b'an ka dugawu jaabi wa e t'a an b'an dama kasi ala la yɔrɔnin bɛɛ an b'a nɔ ye wa jɔnni siranna ala ɲɛ n'a ye ala wele ko ala m'i jaabi jɔnni y'i dama kasi ala la k'i to gɛlɛya kɔnɔ ni ala m'a jira i la ko ne bi yan i ma de ye ne ye e tila ko mɔgɔw bɛ silamɛya la u kun fɛ de a tila ko cidenw nana dɔrɔn mɔgɔw tuguru nɔfɛ fu de kan u ni adilaw de nana bil barahin bil hujaj al qati'a u ni dalilu jɛlenw de nana kiraw ma na dɔrɔn k'a fɔ ko anw ye cidenya tun bɛ kɛ de sisan t'a sɔrɔ bɛɛ ko k'a ye ciden n'i k'i ye ciden ko dalilu de bɛ ɲini ka cidenya kan ala y'o de fɔ k'ale ye cidenw sɛmɛntiya ni dalilu de ye o tuma na kɔrɔlen ko kuma min bɛ an fɛ yan ni u bɛ k'a base kɛ bolisɔn ye bolisɔn tɛ kodɔn baara ye ko ye an t'an ɲɛ tugu k'o fɔ an t'an kan sigi k'o fɔ bolisɔn tɛ kodɔn baara ye wa an ka mɔgɔkɔrɔbaw de fɔlɔ y'a dabila yan an b'a la ka waso ni mɔgɔkɔrɔba minnu ye i bɛ maa min sɔrɔ Mali la bi ko ale yɛrɛ de donna silamɛya la t'a fa kun ye bolisɔnna ye walima a mɔkɛ kun ye o ye kelen kelenni de ye o bɛ sigidaw la yan kelen kelen o man ca koyi an ka yan silamɛ i ka silamɛya tariku surunyana cogo o cogo i b'a sɔrɔ a mɔkɛ kun ye silamɛ ye wala a tulomasama kun ye silamɛ walima aqallu shay'in i fa kɔni ye silamɛ ye ale kɛra silamɛ ye i tɔgɔ da silamɛ tɔgɔ la mana e kɔni i ma i jɔna i fa hakili la wali i jɔna i mɔkɛ hakili la wali i jɔna a ka kabila hakili la parce que olu de ye e kɔn a ko in na nka silamɛya nana tuma min na olu y'a ye jɔngɔla anw bɛ diinɛ ɲini anw bɛ batoma ɲini tiɲɛna an y'a ye silamɛya bɛ anw ni cɛ cɛ silamɛya bɛ anw ni cɛ cɛ olu y'a dabila yanni ka na ka silamɛ tɔgɔ da e la an ka ya kafiri kunkurunin fɛn o fɛn filɛ a ye t'u tɔgɔ ɲininkali kɛ a bɛɛ ye silamɛdenw de ye silamɛ tɔgɔ de b'a bɛɛ la soma kunkurunin fɛn o fɛn filɛ sigidaw la i b'a dɔw yɛrɛ kan mɛn ne yɛrɛ fa tun ye misiri welela de ye an yɛrɛ fa de tun y'an ka dugu an mɔkɛ tun y'an ka mɛ bɛɛ n'i dakan don ayi dakan kɛra dakan jugu ye dɛ a kɛra dangaden dakan ye alimami de bolisɔnna a kɛra dangaden dakan ye hali yan i bɛ bolisɔnna b'a fɔ k'a ɲɛ b'a la ta k'a kalalen don kuranɛ na dɛ jɔnni y'a kalan kuranɛ na a y'a yɛrɛ kalan kuranɛ na wa a y'a yɛrɛ don kuranɛ kalan na wa a y'a yɛrɛ tɔgɔ da wa adamaden t'a yɛrɛ tɔgɔ da koyi o tuma na an ka ko in an ka ɲɛfɔ a cogo la n'a kan bɛ jogo ɲuman kɔrɔw ma o tɛ kɛlɛbɔ o ni maa nana a nana e ka so sɔrɔ cogo min na ale yɛrɛ kun n'an bɛ k'a b'a fɛ i ka so ka kɛ ten de i n'o bɛ kɛlɛya maa min nana e ka du kɔnɔ ko n b'a fɛ ka na ka du organiser k'a ka du fɛnw labɛn k'u kɛ nin cogo ye a nana a y'a sɔrɔ e yɛrɛ ta bɛ cogo min na o n'ale a bɛɛ ka kan i n'o tigi bɛ kɛlɛ awa an bɛ segin ka na yɔrɔ min ma o ye ka silamɛya yɛlɛma ka kɛ arabuya ye ka to k'a fɔ mɔgɔw ye ko silamɛya ye arabu de ka laada ye nkalonfin silamɛya ni arabuya tɛ kelen ye n ko silamɛya ni arabuya tɛ kelen ye silamɛya gafew b'o seereya arabu yɛrɛ ka tariku gafew b'o seereya silamɛya ni kulu fɔlɔfɔlɔ min ye tɛlɛ ci o ye arabu yɛrɛ de ye n ko a silamɛya ni siya fɔlɔ min kɛlɛla o ye arabu yɛrɛ de ye o tuma ni arabu laada tun don mɔgɔ n'i ka laada bɛ kɛlɛ wa maa n'i ka laada e ka laada dɔ nana e kana segin o kan k'o ɲɛfɔ dama k'o tigi gɛn f'a ka dugu bila minnu ye alakira gɛn sallallahu alaihi wasallam ani hijirakɛla kunfɔlɔw ka taa habasa o ye farafinw de wa maliyɛnw de ye kira gɛn ka bɔ Makan wa maliyɛnw de ye silamɛw gɛn ka bɔ Makan wa africains de ye silamɛw gɛn ka bɔ Makan wa
oh mana maganga munu yugia olu te arabu yede bashite e kuma arabu aw be arabu ya gienga bo afewa o yende anya dongo jatla meni arabu ya tekili hali ambe salamu mindi nyoma ni mo ba la goshiko ye arabu ye ko anga siga anga la da koroma wallahi islam ya ka fuli diledo ala kira kala ala sallallahu alaihi wasallam adamnere nu kunna ala kira fo kumbe ala kira fo nu ko foli kan goroye ma folo minna kira fo no ye salamu dile ko fe ako an'imu sabaha ala kira ko atigima ako ala ya fale on ye ni foli kan min ni fleka fo ala ya fale on ye foli la mi hera ka bukati baka abukuma anfeya ka quraba fotugo ani nyanguma wali ani sogoma ani wula ani tli o nywana be arab kana sabahul khair be masaul khair be an'imu sabahan o be arabuka foli kan bi on islamaya ka fo assalamu alaikum ono tekeli arabu fona ka jahiliya la daw kumbe ala kira afon fen islamaya tita ala kira be wuli ka wi arabuka arabu ya la daw kumbe ko don bali asrafe anu were ye femun to ma were yete komi ko don balu be ka fo chugo mina bi ko adama de be tomoni de kayere ko me bago mi tomoni ku were chugo mina o ne ko yoro mina ngo ambe daslamaya la katafe ka ala ka bunya sigi alama la ilaha illallah muhammadun rasulullah qur'an kunyeni fo awnya ko mamun kafiriyara ko be ko min nema bagaw era ala ya dama de bunya ala ma songa wulu yere fo ama falira ako nema bagaw e badi mishini nyamedi munun sugo be dunu nono bi la horomani mbulu fanana katembe baga toka ala e kafiru no lusuma ala bana ka fo ko hali ulu yere kafsa katembe kafiru ka ko kafiru fili ko yere ka jugulu tay parce que ko don mindira uluma adama de na ka kodo mana baga ladige ki wasado dadumini damana ki wasado inigela damana baga kafsa katemika nga ala kununi baga façon min suma o ta wuluyi ala kununi baga min suma o ta fali ala yuni baga la horoma mawde suma unuka kafiriya be nga u yere bora be ko yere te koy bana abu sugolo o folo kafiru la ala uluni sawawni netsanda ko ni ya wulula made esanda wuluere wera ka shariata nga anyebe kafiru la nimbela uba fe ukatoi komi baga untura ichumina nga utafe ukakirika ke komi baga untade kebe islamere kontrola ni fenkele miebi ni jihadu bwala to bide jihadu koroidi ka mogo munu mbambe ko islamere tikulu fei kolu kele ku jolo kari wala sa islamere ka seka ke ufei o jihadu seve ni munu be bo ola o de islamere la gushiro folo kiema bulo bi oyoyi o te niko yawa basdala o pon o niko min floyi ni ala ya adama de ni bunya ka adama de karama ka adama de fali ke krimye ka ke jarima ka ke kujugu be o efle ka adama de ni fenshi don bali munun suma walma adama de ni dandan fe munun suma muna imanu lu fana suma horoma wulilla ka bwaka muna imanu lu suma ni dugu jera muna mogo do ti do ketle lay mishu ni rawli bawlu de be faaw so ma mishi hakem be fa ba makoya don ba dado hali abatwaru mo wota dado min fa abatwar la abo de dafo te mo min fa ko so min fa ko kare kono hali jamana reta dado kuma bala ibi teme ka ete ubeka mishi boka be kare kono ka kandige era bi ni sojere iteme to era bi am hawala era kere ni firita te ni do sora sugula problem fo itala nga ni mo be ngara mo do ka kamineti ko nyona bulu dala jibe bu wakalama kana adama de ni bagon tekeli adama de ni dandan fe on tekeli ala ya adama de bunya o bunya ka soro ka fo ko adama de on ka barka dale doron يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون على بطويرة دوري كوي كبركة عليه ني أدم دي اللي جينا ما علي دي وروي فبب علي دي كبولك هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا فوف نو أبيت تقولين كوكا على أبيت لا أوندي كو بمردي أوما ko anga tuka barka da ala ye doron ka fo ko ala ni che mo do de wulimbe ka keleke ko kanake ka ala fo doron anga ni mbeto kurni ninu abe ala here min ganye aba foli yere boa aba barka da yere boa
jɔn bɛ mun kɛ ala ye ko bɛ ala ka sara bɔ ni na kili minɛ ka bila jɔn bɛ se k'a sara an bɛ ji min 24 heures kɔnɔ 24 heures kelen ji jɔn bɛ se k'a sara nka ni maa ye robinet don i ka so la i ni si tɔ kɛ k'o fo dɛ ni maa ye courant don i ka so la bɛɛ tɛ kɛlɛ la courant nɔfɛ nin ya n'i y'a ye courant ko i farikolo de b'i la fiɲɛ bɛ na farikolo min kan clim bɛ sumaya don farikolo min fɛ o ye min da ye tigi bɛ fɛnw na dɛ tigi bɛ fɛnw na bato de kɔrɔ ye ko ka barika da ala ye o tuma na kuma o kuma maa minnu ni u ka adamadenya tiɲɛna a bɛ fɔ ten de ni min ka adamadenya tiɲɛna o bɛ na baganya danga la mana ala ye taklifu wuli ka bɔ baganw ka cogo min na ale na parce que i mana na fɛn o fɛn ka daraja la n'i nana kulu o kulu ka daraja la ni adamadenya yɛrɛ bila kulu min ka daraja la e m'a ye hali PD ni cɛ y'a yɛrɛ kɛ muso ye a b'a fɔ ko fo k'ale bila musoya minɛ kɔnɔ e kuma faamu de wa ni cɛ y'a yɛrɛ kɛ muso ye a b'a fɔ ko fo musoya ko de ka k'ale hali n'i y'a cɛ tɔgɔ fɔ a bɛ dimi hali n'i ye cɛya mankutu dɔ fɔ a la a bɛ dimi ko a b'o cogo de la ni adamaden min banna adamadenya bonya na adamadenya bonya ani adamadenya karama min ni ala y'o di adamaden ma a y'o de ni wale ɲuman dɔn ka wale ɲuman dɔn kɛ ale ala ye ka barika da ale ala ye o de tɔgɔ ye ko ala bato a y'o de nɔrɔ ɲɔgɔn na o fana ni adamaden min banna adamadenya na ka jigin ka na baganya daraja la o b'a nata ko baganw ka kiiri ka d'ale ma parce que baganw anw taklifulen don cogo min na k'a fɔ a ye ala bato lahara aljinɛ ko ni jahanama ko b'anw kun ka o tɛ baganw kun kan nka min ye ala kosuma ye o b'o kɛ dɛ kɔrɔlen y'o fɔ baganw bɛ tasbihu kɛ ala ye baganw bɛ subhanalahi fɔ kɛ ala ye ala ka danfɛn bɛɛ bɛ subhanalahi fɔ kɛ ala ye ala kira delila k'o fɔ sallallahu alaihi wasallam cɛ dɔ bɛ k'i sigi a ka yɛlɛnkanfɛn kɔ kan o bɛ baro la a don kuma in senfɛ kira ko yɛlɛnkanfɛn joli joli don a ka ale yɛlɛn bɛ fɛn min kɛ o bɛ ala kosuma ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan baganw bɛ ala kosuma dɛ kuranɛ y'o fɔ ko a ɲɛ bɛ fɛn ɲɛnama ninnu na ko a bɛɛ b'a ka ala wele cogo dɔn a bɛɛ b'a ka ala kosuma cogo dɔn a bɛɛ bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ ala ye ko a bɛɛ b'a cogo dɔn fɛn bɛɛ bɛ tasbihu kɛ ala ye o tuma na ni adamaden bana adamadenya na n'a jiginna ka na baganya daraja la o kuma in na a bɛ baganya kiiri ɲini a b'a fɔ ko sariya kana kɛ ale la kiiri kana boli ale kan ala ka kiiri ale ka b'o la parce que ala ye bonya min da adamaden k'a bɔr'o la o de kɛlɛ bɛ sen na o mɔgɔw fana ala y'u ka kibaruya fɔ an ye kuran kɔnɔ an t'a yɔrɔ wɛrɛ koyi kuran ye min ni a y'o lagosi a ɲɛ de bɛ fɔ a ye ka bɔ o kuran kelen in kɔnɔ ni ala sɔnna a ma ala ko أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم أكو نكو يلي أو أدم دنيا بسكيدوا أنما خلقناكم عبثا كافنا على أدلك أبلد كلكو كي أكتوي تكتلوني كغوانزا وأنكم إلينا لا ترجعون أني كافوكو أتنا نسجي كنني على مايا نغا أكيري أتلاكو كودة بتوا أتتي ده أتتي ناس رايو ده بسجي أتتي ده أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بلى بلى وإني على ذلك من الشاهدين كنا كويلي عدم دي بعد ذلك تويتدرا لا يؤمر ولا ينهى أكاكيتي كومي بغاهم بيتكمنا ألك يا مركم تنا أما الله تعالى الذي لكم تنا أما ويلي عدم دي بعد أكاكيتي دوا أيكو تيجي ألا يبوني منك إيه أني إتمنى إتبنون في لا تكمنا ala ye nɛɛma minnu kɛ a ye ala sɔrɔla kulu jate ani an bɔra cogo kɔrɔ min na k'a daminɛ lawaji la ka na se dilali cogoya ma ko yali ala min y'o kɛ se tɛ o ala ye ka i su ɲɛnamaya k'i sara n'i ka baaraw ye wa bala se b'o ala ye k'o kɛ dɛrɛ o kumana n'i y'a bɛ adamaden min ɲɛna ni e y'o de kanu ko an dilan bɛ ka bila tɛ tulonkɛ la ani ko an tɛ segin ala ma wa tɛ ten dɛ fata'ala Allah dalba masa kɔrɔtara al-malikul haqq ala min ye faama tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye ala ka fɛn mun y'a k'a karama ka tila k'o fɛn fasɔn labila k'o kɛ fu ye nin cogo la tan ko ala kɔrɔ t'an b'o ma kuma in bɛ kɔrɔyali kɛ ka taa o de
kada ka adamaden ni min ɲini adamaden kafiri ni min ɲini ala kɔrɔta bɛ o ma fata'ala Allah ko Allah ta'ala kɔrɔtara al-malikul haqq min ye faama ye tiɲɛ yɛrɛ la ya ala ye faama ye dɛ anw ni bɛ ɲɔgɔn sama na bi o ye kumakan ye dɔ la anw tɛ kuma bilen a yɛrɛw tɛ kuma bilen ala de bɛ na an bɛɛ masa ni na kɛra min sɔrɔ min na o y'o ye waja'at sakratul mawti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid saya sigara b'an bɔ ɲɔgɔn na dɛ o bɛ na o bɛ sira fɛ maa si tɛ se k'o kunbɛn i dara ala la o bɛ na i ma i yɛrɛ ma da ala la o bɛ na i ma Allahu ta'ala ka wele da kan filanan bɛ na n'o ye k'i wele ka taa alqiyama kɛnɛ kana na n'o ye k'i wele ka taa kaburu kɔnɔ sigi ma maa si tɛ se k'o kalontigiya maa si tɛ se ka ban o ma a dɔw da denna ka ban maa dɔw y'aw kɔn nin kuma ninnu fɔli la o dɔw bɛ so kɔnɔ o dɔw bɛ so kɔnɔ o dɔw mulukule dan bɛ so kɔnɔ kabi sisan a dɔw ye nimisa daminɛ maa si tɛ ngwara da ala la n'i ma nimisa diɲɛ na yanni ka don kaburu kɔnɔ kabi n'i ma bɔ i la i bɛ nimisa k'a dɔw bɛ se k'u ka nimisa lakali a dɔw tɛ se k'u ta lakali nka maa o maa banna ala la k'i ka ɲɛnamaya kɛ ka ala kɛlɛ n'i ma segin i kɔ a bɛɛ bɛ mɔnɛ kasi saya tuma na a bɛɛ bɛ mɔnɛ kasi sigara tuma na o kɔfɛ ne bɛna ɲininkali min kɛ sa n y'a kɛ ka kɔrɔ n bɛ segin a kan k'a kɛ ni an bɛ kuma minnu na n'o ye k'a fɔ an ka segin an ka kɔrɔlenw ma k'o kɔrɔlen fana bazi kɛ musirikuya ye filangafoya ye ala sɔsɔ ye silamɛya kɛlɛ ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ɲininka sa ne ko silamɛya de kɛmɛ ka mun diɲɛ ye an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sa an ka maliyɛnw ɲininka o la sa ne ko silamɛya de bɛ maliyɛn ni mun cɛ ne ko silamɛya de nana sɔrɔ technologie tun bɛna développer yan wajulikɛlaw ko k'a dabila ko haram don silamɛya nana sɔrɔ an tun bɛ pétrole bɔ yan silamɛya de y'a jɔ silamɛya nana sɔrɔ an bɛnbakɛw tun bɛ sanu bɔ yan silamɛya y'a baliya yali silamɛya de nana sɔrɔ kuran tun b'an ka duw bɛɛ kɔnɔ an ka kungodaw bɛɛ la silamɛya de ye kuran tigɛ an na an ka ɲɔgɔn ɲininka sa kɛ yali silamɛya de nana sɔrɔ industrie caman b'an bolo yan jamana jɔn bɛ nka kabi silamɛya nana a bɛɛ cira parce que an bɛ nin fɛn ninnu de ka k'u ɲini bi kɛlɛ bɛɛ bɛ nin fɛn ninnu de nɔfɛ yali silamɛya nana ninnu de sɔrɔ yan k'u tiɲɛ n'i ye silamɛ i bɛ tile ka seli de n'o b'a to i tɛ se ka baara kɛ yan n'i ye silamɛ ye kuma i bɛ i si bɛ kɛ sun de la n'o b'a to i farikolo bɛ lafu i tɛ se ka sɛnɛ kɛ yan wallahi ni maliyɛn ma segin baara ma n'an ma fara silamɛya la ka fara manamanakanfɔ ma ka segin ala ma ka segin cɛsiri ma wallahi jamana in an b'a ɲini a ka kɛ min ye a tɛ k'a ye kabi ala ka diɲɛ da fugaridenya ni natabadenya n'o fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a tigi tɛ kɛ foyi ye fugari nataba a tɛ kɛ foyi ye o bɛ sanbalaya la an bɛɛ b'a dɔn ka kɔrɔ ala an fɛ yan ka kɔrɔ ɛrɔ ni mɔgɔ fasɔn dɔ a fɔ o ma ko nanbɛlɛ an fɛ segu jamana kan o de ye den min bɛ taa tugu du wɛrɛ nɔfɛ olu balo cogo ɲɛ kama ka taa i yɛrɛ k'olu ka duden dɔ ye ka ba fa la ka ba ba la ka baw ka du to la ka taa i kolokolo olu ka sogow n'u ka jɛgɛw la a fɔ ko karisa kɛra nanbɛlɛ ye bon den façon min b'a kɛ fɔlɔ den façon jumɛn don den min n'a fugariyara n'a fakuna n'a fasana n'a bana baara ma o Afiriki ya kɛrɛnkɛrɛn ma anw fɛ Mali la yan maa fanba ban bɛ baara ma maa fanba ban bɛ fɛnkɛ ma ka fugaridenya minɛ ta k'o ɲu ka fugaridenya dusu ta ka kɛ maa jasinen ye ka kɛ maa barika bannen ye ka sɔrɔ k'i sigi ka ɲɛ bɔ jamana développelenw fɛ k'i sigi ka ɲɛ bɔ mɔgɔ fɛnsɔrɔlaw fɛ e dun tɛ fɛn kɛ ka tila k'a fɔ ko anw bɛ hɔrɔnya ɲini ko anw b'a fɛ ka k'an yɛrɛ ye e ka k'i yɛrɛ ye kabi ala ka diɲɛ da fugari kɛra a yɛrɛ fugari bɛ k'a ka dumunikɛyɔrɔ de ye i ka dumunikɛyɔrɔ mɔgɔw ye min ye i bɛ k'o de ye hali n'i nan'i kolokolo waritigi la k'i tɛ bɔ a kɔrɔ i laban ye cidenya ye i laban ye n'a ye nkalon tigɛ i b'a fɔ ko tiɲɛ don n'a ye tiɲɛ fɔ i b'a fɔ ko tiɲɛ don n'a tisora i bɛ kabi ala ka diɲɛ da jamana jumɛn bɛ to maafɛmaaya la ka kɛ jamana ye maliyɛn tɛ k'a lajɛ an fan bɛɛ jigi da an bɛ jɔnni kan maliyɛn fanba jumɛn bɛ waso ni a yɛrɛ ye
a joni cɛsiri mina yɛrɛ ka ko kɛta ye jamana min an kana se ka technologie an k'a fɔ sa dalika fadlullah parce que ne ma t'i jigi da o kow kan bilen hali ni diɲɛ taara ka na an tɛna ku tubabu la téléphone ko la an tɛna k'u la télé ko la an tɛna k'u la radio ko la an tɛna k'u la sɛnɛkɛ minɛn dilan la moteur ma fɛn dilan an tɛna k'u la nin bɔ in kɔni bilen ne ma da o la nka min ye hali ka sɛnɛ kɛ ka malo dun i ka jamana kan anw dɛsɛra a la ka jiriden sɛnɛ ka jiriden dun an yɛrɛ fɛ yan anw dɛsɛra a la n'i y'i jɔ k'i bɛ pomme de terre san pomme de terre tigi b'a f'i ye nin ye Maroc ye nin ye Côte d'Ivoire ye nin ye nin ye an yɛrɛ ta tɛ bɛrɛ ni ji a la hali ni y'an ta ye i b'a sɔrɔ a man ɲi parce que a tigi t'a k'a sɛbɛ la hali ni y'an ta ye nin tɛ yɛrɛ lagosi sa fo an ka dusu don ɲɔgɔn kɔnɔ bon sisan o barikaban kɛlen ka jamana sɔrɔ o barikaban kɛlen ka jamanadenw sɔrɔ dɔw kunkurunin dɔw fana wuli bɛ k'u bɛna o doni ta silamɛya kunna silamɛya ye mun kɛ an na silamɛya ye lafu jumɛn se Mali ma ni jamana wari dunko ko don ni a kɛra min fɔ wajulu la n'a kɛra o ye sisan lutte contre la corruption o bɛ jɔ sisan contrôleur tɛ sara bilen yɛrɛ n'a kɛra silamɛya ta ye contrôleur ko sara bɛ bɔ jamana kunna sisan parce que maa si t'a suit n'a kɛra silamɛya ta ye laadiriya tilennenya kiiri ka tilen a bɛ kɛ sisan o tuma silamɛya de b'a ka mun fɔ k'o bɛ jamana sigi kɔfɛ silamɛya b'a k'an bila sira jumɛn kan k'o bɛ jamana lafu قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين أين نكاد اللوكي سلامي مندك أنا سلامي منشي ملياي هرتوني يرمين تلوت سلامي إليا ni fama we tojoni ke amitla ka mo sabali ka fo ay sabali ala krayni fo jamana be mada ni kiritikala we tojoni ke islamɛ wajuli kala be tla ka kuma ay sabali mo tojoni ni mbiye hera to ni mbiye ta islamɛ ni islamɛ bo ya sandi nyon kunchi ka nyon bansa ni islamɛ bo akola sisa dugu koloko affaire de Mali bi ci sisa ni islamaya ko bora mɔgɔw dusukuna ka maafa haramuyali bɔ mɔgɔw dusukuna Mali bi ci sisan o kuma an ka sabali islamaya ma foyi tiɲɛ anw ye min ye jamana tiɲɛ baarakɛbaliya fugaridenya dusutɛn kɔnɔ n tɛ baara kɛ n b'a fɛ ka balo cogo ɲuman na nka n t'a fɛ ka baara kɛ an b'o de la Mali la yan an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ islamaya ma foyi tiɲɛ an ye islamaya ma foyi k'an na seli waati ye joli 24 heures kɔnɔ seli waati ye joli seli 5 de bɛ kɛ seli waati 2 de b'a sɔrɔ baara bɛ sen na Mali yɛrɛ ka baara kɛ programme na o ye seli fana ni lazara ye lazara yɛrɛ misiri heure caman heure b'a sɔrɔ baara yɛrɛ jiginna parce que n bɛ fanga tuma min na baara jigin kun ye 16 heures ye n'a b'o la halisa o kuma na kɔrɔ ye baara bɛ se ka jigin i bɛ tila ka lazara seli o kuma na seli waati ye miniti 11 dama de ta mɔgɔw kunna o ye seli fana ye o de y'an ka bureau baaraw tiɲɛ directeur minnu bɛ yaala la sungurubaw nɔfɛ ni mɔgɔw ka papier dalen b'a bolo bureau la ye o dama min bɛ yan dama la directeur bɛ yen u bɛ tile 5 6 kɛ u tɛ d'u ka bureau kɔnɔ a prévu b'an bolo yan i ka dossier dalen don a tɔ ye a ka signer dɔrɔn i ka fɛn bɛɛ saralen don wulu bɛ yaala la mais o ta tɛ silamɛya nɔ ye dɛ nka n'u wulila silamɛya kama wa min yɛrɛ bɛ ne kamana wa a minnu yɛrɛ daga bɛ tubabu jamana kan ye k'olu bɛna fɔ ma ko farafinya e ta o ye molobaliya de ye ni molobaliya tɛ e bana Afrique la parce que n ye nin kuma fɔ ka kɔrɔ u taara ta ka ni tungamange minnu ta bɛ wari ɲini na ka n'u koloso ɲɔgɔn na n kan tɛ wari ɲini na u ma dɛ min taara n bɛ taa fɛn ɲini ka na jamana kɔnɔ ne n'aw tɛ maa mun ne t'a fɛ ka tɔn yɛrɛ tɔgɔ fɔ kamɛtiw ne t'a fɔ kamɛti yɛrɛ ne b'a fɔ kafiri de kafiri minnu filɛ n'u bɛ réseau kan n'u bɛ ka ko f'an ka segin farafinya ma a ye na yan an tɛ se ka segin farafinya ma o kɔ a ye na yan a ye na an ka segin a ma a ye bɔ réseau kɔnɔ a ka na an ka segin a ma farafinya e bɛ réseau min kan o ye farafinya ye e bɛ video kan k'a kɛ ni technologie min ye o ye farafinya ye wa fugariden e taara kɔfɛ an tilankɛ e bɛna a ɲɛ de dɔn ye e bɛna a ɲɛ dɔn ka na anw kala a ɲɛ na yan ninnu développera cogo min na k'anw développer ten e bɛ tila k'i sigi yen k'i b'anw dɔgɔya e b'i sigi yen k'i b'anw nɛni k'i sigi ko silamɛya de ye yan silamɛya ye yan tiɲɛ silamɛya ye mun kɛ maa la yan ko silamɛya yɛrɛ de bɛ ka gouvernement ka doni fanba ta ka bɔ a kunna misiriw filɛ normalement e
état de kan ka jɔni misiriw ye parce que jamanadenw ka ko dɔ don hali ni état tɛ silamɛ jamana ye a kan ka jɔni misiriw ye parce que jamana kɔnɔ kow dɔ don misiri fɔlɔ minnu jɔra tubabu gouverneur ya depuis colonisation bɛ senna tubabu gouverneur ye misiri dɔ premier pierre da yan o kɛra Mali la yan o kɔrɔ ye ko n'i bɛ jamana mara u ka impôt n'u ka fɛnw bɛ minɛ a bɛ don u ka kow de la u ka ko dɔ y'u ka misiri ko ye o de y'a to an ka silamɛw bɛ tubabu jamana kan u ka misiriw bɛ droit sɔrɔ tubabu gouvernement kafiriw bolo mais yan bɛɛ jɛnnen don jamana kɔ jamana ka dɔrɔmɛ tɛ don misiri la o de y'a to lagalagatɔ minnu bɛna sigi n'i ye nin kɛ an ka alimamuw de jamanen don yan n'i ye nin kɛ Saudiya la u b'a kɛ tan e hakili la ko yan ni Saudiya de kelen e lagalagatɔ in i ye fankelen fɔ mun i tɛ fankelen fɔ n ko Saudiya b'a ka alimami de sara a bɛ alimami sara kalo la a bɛ mobili di alimami ma a bɛ alimami bɛ du in kɔnɔ a y'o jɔ a bɛ alimami bɛ yen komi minisiri bɛ baara kɛ cogo min na mun na i t'o fɔ jan jamana bɛ yan alimami balo cogo dɔn a b'a siyɔrɔ dɔn an bɛ ɲɔgɔn ye sira kan e bɛ se ka ne ka kutuba sɛbɛn ka di yan i jɔ mɛ ni min ye i b'o ka kutuba sɛbɛn ka d'a ma e bɛ se ka kutuba sɛbɛn ka di ne ma yan silamɛw de b'o doni ta إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا silamɛ yɛrɛ kɛmɛ ka doni dama min ta yan ni nafolotigiw ka jagaw bɔra o bɛ wo dama min bari fantanw ni ɲɔgɔn cɛ yan k'a sɔrɔ o wo a bɛɛ eta ka wo de ye aide sociale bɛ yen ka jamana yɛrɛ bɛ dɛmɛ minnu bila dɛsɛbaatɔ ka bolo kan fantanw ka bolo kan an ta fanba bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni silamɛya ye yan ni maa banana se tɛ maa min ye jamana kan k'a furakɛ bana min furakɛli se t'a ye mais an fɛ yan ko wajulikɛlaw ni fɛnw de b'o fɔ microw la n'a mɔgɔw bɛ furakɛ yan silamɛya tɛ foni si la an kɔni ɲɛ bɛ min na dɔrɔn o ye salibiyatu de ye silamɛw b'a kɛ tan silamɛ ye nin fɔ tan aw yɛrɛ ka nin kiiri lajɛ bon foyi m'an to kɔ f'an ka k'an yɛrɛ ye i b'a fɛ an ka kɛ min ye i bɛ sigi k'o de ɲɛfɔ an tɛ kuma dabirilen nɔfɛ bilen ni a ye fɛn minnu sebe a b'a fɛ an ka kɛ min ye a b'o fɔ ni min bɛ ɲɛ a la an bɛ bɛn o kan ni silamɛya tɛ taa an b'o fili poubelle kɔnɔ anw kɔni Mali la yan bi anw ye silamɛw ye walilahi alhamdu an b'a ɲini Ala fɛ an ka balo o silamɛya kan an ka fatu o silamɛya kan aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafur ar-rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ما فهم فلانا ويفهموي أو ينسر أي فلسر فغنني فغبرجلي أي فلسر أولا jamana denw ka ɲɔgɔn buruja n'u ka ɲɔgɔn neni a ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la walima a b'i ɲini ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la nka wallahi n kali na ala la n'a sigira ka ala nenitɔ filɛ ka ala kira nenitɔ filɛ ko parce que jamana ye layiki o t'aw ka sira ye droit bɛ bɛɛ bolo k'i ta kɛ o tɛ hɛrɛ ye dɛ o t'aw dama ye dɛ o bɛ jamana yɛrɛ de halaki wa n'a halaki jamana o jamana n'a bɛ halaki a bɛ daminɛ a faamaw de la jamana o jamana ni halaki ko a bɛ n'a ma ne ye nin fɔ a ka kɔrɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ a fɔli tɛ ne ta jeni fanga min filɛ an kunna nin ye ala de bɛ se k'a kɛlɛ an dar'u la an tugur'u nɔfɛ jamana bɛɛ y'u dɛmɛ jamana bɛɛ hali sisan jamanaden fanba tɔɔrɔ bɛ nka u ni m'a bila nka halisa an kɔni sigin bɛ k'a filɛ ŋunuŋunu kuma kɔni ka ca nka bamananw ko a dara n'a man jugu de a ka k'i sɔn ye o de ka jugu projet de b'u bolo u bɛ ka silamɛya kɛlɛ u bɛ ka nin kɛ u bɛ ka nin kɛ ni o bɛɛ ka kɛ senfɛ kuma ye sa nka actualité kɔni anw sigin bɛ k'a filɛ ko ninnu an b'a dɔn maa tɛ se ka maa bali bi ko a tɛ se ka bɔ ka kojugu dɔ kɛ internet kan nka a kɛlen kɔfɛ fanga ye mesure jumɛn ta anw sigin bɛ k'o de kɔnɔ an b'a dɔn o se tɛ maa si ye hali mɔgɔ bɛ bɔ ka faama yɛrɛ fa n'a ba neni a tɛ se k'o kɛli bali o nka a kɛlen kɔ u ka réaction kɛra mun ye anw sigin bɛ k'o de filɛ ni démocratie ko don ko laïque ko don liberté d'expression don o t'a to ko jamanaden 90% ye fɛn min ye ko mɔgɔ dɔ bɛna sigi ka nalomaya kuma fɔ o ko ma o hali n'o tɛ tiɲɛ ye e yɔrɔ o tɛ basiki ɲini o tɛ basiki ko fɔ jamana kɔnɔ
akwa be baski model jumɛn yini n'a sɔrɔ ko mɔgɔw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn nɛni k'o bɛ na ni bawuli ye jamana kɔnɔ ko faamaw burujali k'o bɛ fanga fiɲɛya mɔgɔw bolo u b'a article tɔgɔ fɔ yali ala yɛrɛ min ni an b'o ka fiɲɛ minɛ k'a sama o nɛni bɛ min se jamana ma komi a yɛrɛ ko ten faamaw yɛrɛ de y'a fɔ yan ko bɛɛ ka kuma i ka domaine kɔnɔ o tuma na ala nɛni ala kira nɛni a fɔtɔ filɛ a ye nin a bɛ jamana fagun a bɛ jamana barika ban a bɛ ala funu jamana kɔrɔ wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa a ye siran fitinɛ ɲɛ fitinɛ min n'a kɔlɔlɔ ko a bɛ na a tɛ dan a kɛbaaw dama ma a bɛ kɛnɛ ni jale a b'a bɛɛ jeni ɲɔgɔn fɛ a kana sigi ka tiɲɛni filɛ dɛ wa an fɛ yan fanga de b'a fɔ a kana kiiri tigɛ a yɛrɛ ye o kumana kiiri a kana tigɛ a yɛrɛ ye de ye aw k'a tigɛ yanni mɔgɔw k'a tigɛ u yɛrɛ ye fanga o fanga n'a jɔra a jɔyɔrɔ la min man ka kɛ n'o kɛra ale bɛ wuli k'a jɔ ka kɔn k'a ka kɛta kɛ mɔgɔw bɛ sin ka kalime ten kuma tɛ yɔrɔ la o nka ni sigi kɛra ka kow lajɛ nin ko in tɛ se ka marché jamana kɔnɔ dɛ ni min kɔntanna o bɛna sigi ka kuranɛ ta a bolo la a bolo barika bannen na ka kuranɛ kɔrɔta k'a lagosi fɔlɔ anw bɛ jamana wɛrɛw de dɛmɛ ka nin kɛlɛ kɛ an n'a cɛ tun ka jan komi jɛgɛjalan ni basi nka bi anw de ka jamana bɛ kɛ ka kɛ o misaliya ye sisan dafe jamanaw de b'a fɔ u ka mɔgɔw ma ko heyi nin tɛ ɲɛ yan n'i b'a kɛ ko taa kɛ mali la ni maliyɛnw t'a dɔn a fɔtɔ filɛ an tulo b'a la o kumana faama i yɛrɛ ye min fɔ i ko bɛɛ de bɛ kuma a ka domaine na nin ko in filɛ a man ɲi jamana ma ala y'anw seere ye a fɔlen f'i ye nin n'a sigira k'a lajɛ a man ɲi jamana ma ala yɛrɛ ka ɲagini sira fɛ ni mɔgɔ min ko k'a ma da ala la o ye lahara ko ye o ye ala danaya ko ye ni faama bɛ aw la min ko k'a dan tɛ ala la k'o b'a fɔ ameriki ala t'i nɛni ameriki wa olu ma développé wa u y'an tɔɔrɔ ni nin kuma baasi t'a la nka a ma ɲi jamana fana ka basigi ma dɛ a b'o basigi min ɲini a ye jama lajɛw bali basigi ko min kama a ye politiki tɔnw ci basigi ko min kama a ye jɛrɛjɛkuluw ci basigi ko min kama silamɛya burujali a tɛ basigi na jamana kɔnɔ dɛ a tɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan dɛ jamanaden fɛn o fɛn n'a fanba ye fɛn min ye o fɛn ye tiɲɛ yi yɔrɔ o tɛ tiɲɛ yi yɔrɔ n'i ye kodɔnna ye i b'a ɲini o ko ka bonya o jamana kɔnɔ maa si tɛ k'i sigi k'u ka faransi walima itali rome k'i bɛ nin ɲɔgɔnna fɔ kerecɛnya ma a tɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ jamana o jamana a mɔgɔ fanba ye fɛn min ye maa tɛ se ka wuli k'i bɛ dankari olu la nin cogo la tan o ye faamaw ka fa ye a fan laban o ye kɔɔrikala ye kɔɔrikala de ka jugu fini ma an yɛrɛ wɔsira yɔrɔ jan an taara kojugu an ka yan silamɛya sisan ɲɛmɔgɔ t'a la bilen dɛ ɲɛmɔgɔ t'a la n ko ɲɛmɔgɔ t'a la ne tɛ siga o fɔli la koyi awɔ silamɛ ɲɛmɔgɔ de fɔlɔ kan ka bɔ ni silamɛya lagosira nka an y'a ye kɔsa in na bɛɛ san damadɔ in na bɛɛ anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔw dɔw jɛngɛn bɛ ka taa kerecɛn defansi ta yahudiya defansi ta n bɔra yan fɛ olu bɛɛ ta hɛrɛ b'u fɛ yen hali n'i ma da kira la a tɛ foyi tiɲɛ yan silamɛya min b'an fɛ yan o kan ka nɛni kira an bɛ kira min jira o kan ka nɛni ko silamɛya min b'anw fɛ yan k'o kan ka nɛni silamɛya min b'anw fɛ yan o ye e n'anw bɛɛ b'a la ka silamɛya min fɔ de ye silamɛya tɛ fila ye mali la yan kira anw bɛ kira min jira muhamadu de ko don min bangena maka n'a fatura madina muhammed bin abdullah bin abdul muttalib al-hashimi al-qurashi anw bɛ kɛ ka o de kofɔ e yɛrɛ y'o de kofɔ yan la ilaha illallah muhammadu rasulullah mali silamɛ bɛɛ b'o de ka yan bɛɛ b'o de nɔfɛ hali n'u ka bato kɛcogo dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ hali n'u ka kulenna dɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ silamɛya fila tɛ mali la yan ka nin kuma in fɔ a tigi de k'a kɔrɔ fɔ a ka faamu ko silamɛya min bɛ yan mali la yan k'o kan ka nɛni bon ni mɔgɔ min bɛ fɛn ɲɛmɔgɔya la n'o yɛrɛ ko a kan ka nɛni jɔnni ko k'a nɛni jɔnni ye sira di dɔ kɛra kuma kɛrɛfɛ kuma na bala ka seyilo zoba ni ji woyora n'a sera dingɛ ma ni kunu sera siɲɛ k'a banna diɲɛ ni diɲɛlatigɛ dan ye ka taa lahara ye foyi t'o kɔfɛ silamɛya tɔjɔnna yan dan sagora min kan ka kɛ a jugu b'a kɛlɛ a kɔnɔmɔgɔ b'a kɛlɛ a ɲɛmɔgɔ b'a kɛlɛ mun kɛra anw i juguw bɛ wajuli kɛ cogo min na o kana k'a ye kɛ nka e bɛ min fɔ y'a dɔn o kɔni ye silamɛya ye i ma se k'o fana bɔ nɛni kɔnɔ
iko mɔgɔ si ta tɛ silamɛ ye k'e nana ni min ye k'o de ye silamɛya ye ni ye e san 30 walima san 40 ma gɛn ala ye si di ma e b'a la k'o fɔ mɔgɔ caman tugura e nɔfɛ o la o bɛɛ la e nimisi ma wasa silamɛya ko la kabi i b'a fɔ k'i t'a ɲɛmɔgɔya fɛ f'i tilala ka k'a ɲɛmɔgɔ ye o bɛɛ la e ma nimisi ma wasa silamɛya ko la o ma silamɛya ye mun k'i la fɛn minnu filɛ i bolo kerecɛnw de y'o d'i ma an ka silamɛ ɲɛmɔgɔ ɲinɛ ka di parce que jamana ma e ta k'i da don jamana ko kuma na ni ko i ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ye nka ne e nana o la e tɛ silamɛya défend bilen dɛ o ye kɛra i damana jamana mɔgɔba ye e bɛ fɛn wɛrɛ de fɔ ye min tɛ silamɛya ko ye e bɛ fɛn wɛrɛ de fɔ sa parce que e ɲinɛna ko min nana ni e ye fɛn min n'i ye alimami fɛn o fɛn walima wajulikɛla fɛn o fɛn sigilen ye minisiriw ni fɛnw cɛla k'e nan bɛ k'i jatera jamana maabaw fɛ i nana bonya min hukumu kɔnɔ o ye silamɛya ka bonya de ye i nan bɛ min ɲɛfɔ o ye silamɛya de ye bon e mana na k'e bɛna fɛn wɛrɛ fɔ ye ka bɔ o yɔrɔ la e yɛrɛ ni minnu bɛ réunion na o b'a dɔn k'i tɛ ko dɔn ni chrétien hali n'a sɔrɔ chrétienw ka hakɛ tere kelen don yan chrétien ɲɛmɔgɔw bɛ yan o tuma silamɛ ɲɛmɔgɔ de bɛ chrétien ɲɛmɔgɔ ka kɛlɛ kɛ chrétienw de kan k'u ka chrétienw ka hakɛ ɲini chrétien ɲɛmɔgɔ b'o kɛ silamɛ bɛ a ka silamɛw ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ silamɛw ka hakɛ ɲini nka anw ka silamɛ ɲɛmɔgɔw yɛlɛmana ka kɛ chrétien défensitalaw ye chrétien défenseurs ka kɛ papiw ye e mun kɛra maa min fɔlɔ kan ka kuma wɛrɛ k'a kan ka kɛ ko silamɛya min bɛ yan ka sɔrɔ u b'a la ka nkalon da silamɛw la u bɛ kɛ ka nkalon da silamɛ jamanaw la ni fali minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni silamɛya tɔgɔ ye silamɛ jamana kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ silamɛ karamɔgɔ lakodɔnnen na min ko a kan ka kɛ ko silamɛya dun a tɛ nka an bɛ sigi dɔrɔn juguya ye tiɲɛ ɲɔgɔn juguya ye tiɲɛ nka ala nkalon tigɛ an k'o jateminɛ dɛ bana silamɛya min bɛ yan ani silamɛya min bɛ jamana wɛrɛw la a bɛɛ ye silamɛya kelen de ye anw ka silamɛya n'i y'o nɛni a bɛ jamana wɛrɛw a b'an ka jamana yɛrɛ fo faamaw k'a dɔn nin bɛ hali mali kogoya jamana wɛrɛw ye walahi diɲɛ kɔnɔ silamɛ jama min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u y'u sigi k'a ye parce que n'an ma farati mali bɛna dɔn ni kuranɛ lagosi de ye sisan jamana o jamana a kan ka dɔn ni ko hɛrɛma de ye nka n'i ka jamana tora ka dɔn waati dɔ kɛra jamana dɔw bɛ yen masalan ni ye Danemark ta k'a lajɛ jamana minnu ni journaliste ye fɛn bɔ ka kira lagosi a waati diɲɛ a kogoyara diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ ye bon n'an m'an cogo dɔn aw bɛna sigi tan jamana bɛ dingɛ kɔnɔ a ma bɔ fɔlɔ mɔgɔw bɛ degun kɔnɔ a ma bɔ fɔlɔ mɔgɔw sabali bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya kan mais o bɛɛ kɔfɛ dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya ka diinɛ kunda ka jamana ni jamana wɛrɛ tɔw ka jamana kogoya silamɛ jamanaw ye jamana barikamaw ye ni ala cɛ arab jamana nafolo bɛ minnu bolo bi ni u bɛ se ka dɛmɛ dɔɔni k'anw ye ka sɔrɔ condition t'a la foyi t'a la olu mana sigi k'a filɛ ko se de bɛ da kuranɛ kan yan olu mana sigi k'anw filɛ ko kuranɛ de bɛ ta k'a kɔrɔta k'a lagosi anw bɛ waso n'an ka silamɛ jamana ye ko sigi bɛ kɛ k'o lajɛ ten ayiwa an kɔni sigi bɛ k'u kɔnɔ an sigi bɛ k'u kɔnɔ komi aw yɛrɛ ko ten ko mɔgɔw ko tigi de bɛ jamana na bɛɛ bɛ kɛ jamana mankutu ko sisan kɔni ko tigi bɛ jamana na ko tigi bɛ jamana na a tigiya kana kɛ yɛrɛ ye tigiya dama ye dɛ a kana kɛ ko faamaw bɛ se k'u yɛrɛ défend nka u tɛ ala défend u tɛ silamɛw défend u tɛ jamana défend ba défend n'a ko a bɛ taa ten o tɛna sira sɔrɔ dɛ a tɛ sira sɔrɔ dɛ an dun tɛ maa si musalahaw la an ni maa bɛ ko o ko la diinɛ ko in de don n'o bɔra la i ma anw ma hey kuma faamu an bɛna kuma datugu ni min ye an ni maa bɛ ko o ko la diinɛ ko in de don n'a bɔra o hukumu kɔnɔ wallahi ni jamana ko n'a bɔra diinɛ ko silamɛya ko hukumu kɔnɔ ni silamɛya de bɛ lagosi a kɔnɔ anw bɛ sigiyɔrɔ wɛrɛ kanu ka tɛmɛ an wolodugu mɔdugu kan wallahi k'a fɔ ten dɔrɔn ko jamana ko bi ye ne n'a mɔgɔw bila kɛlɛ la ni mɔgɔ ninnu bi y'u bila manamanakan fɔ la n k'u yɛrɛ y'a fɔ ko n'olu bɔ don sira kɛnɛ ma k'u bɛ bɔ bon n'i y'u nisɔndiyalen tuma min na ka bɔ ko o y'u bɔ kuma ye i b'a sɔrɔ jigiya dɔ b'u la o kuma mana ala k'an kisi nin ko in kɔlɔlɔ ma ka faamaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la u ka ko in kunbɛn tɛ diinɛ fitinɛ n'a wulila fanga bɛ to a da fɛ jamana bɛ to a da fɛ kɛnɛ ni jalen a bɛɛ bɛ to a da fɛ fawda de bɛ na
parce que adamaden ka diinɛ de ka bɔ a yɔrɔ ka tɛmɛ a ka fɛn bɛɛ kan. Adamaden bɛ sɔn a ni ka to fɛn min kunkɔrɔ yɔrɔnin kelen a tɛ siga, o ye diinɛ ko de ye n'a dan b'a la. Maintenant diinɛ fitinɛ n'a ko a bɛ wuli an si ka hɛrɛ t'a la. O nin dun ka to ka kuranɛ ta k'a mafiɲɛya tiɲɛ na a tɛ se ka bɛn, a tɛ bɛn anw ma de, o tɛ bɛn dɛ. Mali tɛ se ka segin ka na o ma o. Maa minnu bɛ nin fɔ e yɛrɛ tɛ kuranɛ kɔnɔ kuma yɛrɛ dɔn, i bɛ ka bila kuranɛ contrôle la ten fu i t'a dɔn min yɛrɛ b'a kɔnɔ. Mɔgɔ minnu bɛ ka kuranɛ lagosi i tɛ Fatiha kɔrɔ dɔn, nka mɔgɔ kuranɛ jiginna minnu cɛla n'olu yɛrɛ arabu ye, a shuara shairu juni arabu tɔw yɛrɛ sɔn bɛ maa min ye ko kari e min y'an bɛɛ la arabu kan dɔnna ye, taa a ka kumakan in lajɛ ka an ka fiɲɛ dɔ ɲini a la walasa an ka a ko kogoya mɔgɔw ye. O mɔgɔw ye majamuni o min taara k'a bɛ taa kuranɛ lagosi yɔrɔ ɲini a la, o ye majamuni min da kuranɛ kan hali kira ka sahabaw tɛ se k'o da k'aw don. O ko nin aw kɔni b'a dɔn a ye ne bila ko min na aw y'a dɔn ne n'u ka kan, ne bɛ shi'uru dɔn ka tɛmɛ a bɛɛ kan, arabu ka ndalew ni arabu ka kodɔn kumaw ne y'a dɔn ka tɛmɛ a bɛɛ kan, nka nin kumakan in min filɛ cɛ in da n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam a b'a la ka fɛn o fɛn fɔ o si tɛ. Nin ye arabu de ka seereya ye. O fana arabu ka seereya olu minnu a b'olu minnu ka kan na olu ka seereya k'a fɔ ko kuranɛ tɛ adamaden kuma ye, an b'o bila ka maliyɛn ta maa min tɛ Fatiha kɔrɔ dɔn yan. O kuma nin ne kɔni ne tɛ kuma janya o kan, parce que k'a fɔ kuranɛ tɛ ala kumakan ye o ma daminɛ bi, ni arabu tun sera k'o sabati a tun tɛ se yan o. K'a fɔ kuranɛ tɛ ala kumakan ye ani livre tɔw bɛɛ kɔnɔ kuma ka kan, ni ɲɛkun sɔrɔla o la o tun ye kuranɛ kɛlɛli solution sɔrɔli arabu bolo, a tun tɛ se Mali la yan o ɲɛ de ma sɔrɔ. U y'a ni kuma o kuma suma o y'a sɔrɔ a n'o si tɛ kelen ye. Karamɔgɔkɛ kumaw bɛ kuranɛ kɔnɔ ni adamaden y'o fɔ dɔrɔn o y'i ta tiɲɛlen ye, o de b'a jira ko ala kumakan don. O kumakanw bɛ yen komi waati sɛbɛkɔrɔ korona ka ban, nka ni ala sɔnna a ma an b'a dɔn ala tɛ foyi kɛ gansan, an bɛna nin tile damadɔ ninnu bɛɛ de kɛ sa kuranɛ ko kan ni ala sɔnna a ma. O kumakan minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ min b'a jira ko adamaden tɛ se ka nin kuma in fɔ, o kumaw de bɛ kuranɛ kɔnɔ. Mɔgɔ caman wulila nin kama ka kɔrɔ, bali kuranɛ yɛrɛ ye tahaddi kɛ ni nin ye, a bɛ kuranɛ a yɛrɛ. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Ko nasura aw sigan be fena ay min jiga an ka jonge kan, ne min jigi alakira kan, kuranɛ ye fɛn jiginin de ye, n ye min jigi a kan ni sɔrɔ a bɛ filan la ala n'a sigan bɛ ala. Fa'tu bi suratin min mithlihi, ay na ni suran kelen verset kelen suran kelen a ɲɔgɔnna na kelen pewu suran kelen kuranɛ dafalen ko tɛ dɛ. Wa a k'a dɛmɛbaa bɛɛ fara a kan, n'a ye dɛmɛbaa wɛrɛ fɛn o fɛn sɔrɔ min tɛ ala ye a y'o fara a kan. Wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. O tuma aw b'a fɔli min kɛ ko kuranɛ tɛ ala kumakan ye n'o ye tiɲɛ ye a ye na ni suran kelen a ɲɔgɔnna na. Fa in lam taf'alu, ko nka ni a m'o kɛ wa lan taf'alu a dun tɛna se k'o kɛ. Adamaden bɛ se ka nin fɔ ayi, ko kuma ni a m'o kɛ a dun tɛna se k'o kɛ. fattaqu an-nar a ye siran tasuma ɲɛ allati waquduha an-nas wal hijara, tasuma min n'a dɔgɔ ye adamaden kafiri de ani faraw, u'iddat lil kafirin. Allahu ta'ala bɛ k'i kɔkɔ ma n'o ye ka kafiriw kɔnɔ. Kuma in a bɛ se ka fɔ siɲɛ kelen, an bɛ kuma surunya yan. Ni kɔrɔlen ko don, kɔrɔlen ɲuman o ni silamɛya tɛ kɛlɛ la, nka kɔrɔlen juguman n'o ye adamaden hakili sanuma ka segin ka na bolisɔn ma, ka segin ka na jirikuru batoli ma, an t'o la bilen. An tɛ se k'o ma bilen ni ala sɔnna a ma, ni ala sɔnna a ma. Ka segin ka na an ka kodɔnbaliya ko ani an ka lafu ɲɛnamaya lafu kɔrɔ ko. An ka ko kɔrɔ caman lafulen don koyi, wallahi a ko kɔrɔ caman de lafulen. Hali t'a fɔ ala an ka bolola nɛgɛ dilanna o ye nin bila i ka taa k'u ka bolola nɛgɛ dilan ka d'i ma. Nin dilan ka d'i ma i b'a sɔrɔ nin cɛ ka ɲi a ye, nin ɲɛna ka ɲi n'a ye. An ka finiw an ka fɛnw karamɔgɔkɛ to ne ma ni fɛn yɛrɛ tɛ tubabu ka nɛgɛnni de ye pour que an kana don da la quoi, parce que i bɛ maa o maa cɛ sirilen kɔrɔlen o bɛ kɔrɔkɛ yan, e cɛ sirin bɛ maa tɔw bɛ ka avancer san o san ni tubabu ye téléphone dɔ bɔ a bɛ sɔrɔ u bɛ recherche la
u bɛna kura bɔ min ka ɲi ka tɛmɛ o kan n'u ye mobili bɔ san 1 san 2 usine bɛ kura bɔ kɔrɔlen yɛrɛ min b'i bolo u bɛ mise en jour kɛ nka u bɛna anw de nege anw de bɛ segin ko an ka tabiya kɔrɔ an ka laada kɔrɔw nka o kuma in kɔrɔ tɛ k'i bɛna fɔ ko diinɛ fana mise en jour bɛ kɛ dɛ komi o lagalakatɔya kumaw fana b'an fɛ yan diinɛ mise en jour tɛ kɛ nka kodɔnna kuma dɔw la maa dɔ ye kuranɛ kalan bi nka kuranɛ kalan cogo ka ɲi ka tɛmɛ a fa ta kan o fa fana ta ka ɲi ka tɛmɛ mɔkɛ ta kan o mɛ u bɛɛ ye kuranɛ de kalan a ma na ni kuranɛ kura ye o nka fɔlɔ y'a kalan o tun b'i débrouiller o bɛ aya bɛɛ tigɛ kelima kelima fa nana débrouiller o b'a tugu ɲɔgɔn na nka tajwidu t'o la mɔden nana o ye tajwidu k'a la o ye kalikalaw ni tɔgɔ ye di idgamu ni izharu o y'o faamu a la ɔ kumana a b'o cogo la nka n bɛ ko ka ɲini ka avancer ko la nka kana ɲini n bɛ segin ka taa a kɛcogo kɔrɔni yɛrɛ n bɛ segin ka taa kɛ ten ɲɛnɛmaya yɛrɛ la o tɛ dondala yɛrɛ sira ye o ye kuma wɛrɛ ye diinɛ ko yɛrɛ tɛ dɛ nka n bɛ ɲɛnɛmaya yɛrɛ la o tɛ dondala sira ye parce que tubabuw bɛ to k'a ko nin kɛ u bɛ to ka na yaala ka n'an ka bɔgɔlanw n'an ka dakɔrɔ ninnu ni fɛn ninnu ka to k'olu sa dagɛlɛnw na pour que an ka continuer n'olu dilanli ye nka e ka taa bani e ka taa supermarché baw la hali an ka ŋɔmi fani ninnu an ka pɔliw an ka daw chinois taara bɛɛ industriel dilan ka na an k'an sigi aw an tilakaw minnu ye dɔɔnin k'a la k'aw bɛ taa ko ɲɛɲini aw bɛna to nin silamɛya juguya in na nin hasididenya bɛna aw dusukun datugu ka aw sogo la ka bɔ ɲɛɲinini ma hali an ka kɔrɔlen tɔni yɛrɛ min b'an bolo adamadenya sira fɛ o bɛɛ b'a la ka tunu n tɛ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw olu tun b'u débrouiller ka sanu dɔ bɔ yan e ka u mɔden minnu bɛ duguba kɔnɔ e ka a bila k'a ka taa sanu bɔ u ka dugu la a tɛ ɲɛ foyi dɔn a la an ka fɔlɔ numu cɛkɔrɔbaw olu tun bɛ nɛgɛ bɔ fara la yan k'a yɛlɛ ka kɛ ko dɔ ye nka sisan ko sisan ta bɛɛ bɛ taa suma k'a san kɛnkɛriw de la ka taa a gosi mun de ɲɛ b'an kɔnɔ bilen an ka laada yɛrɛ ɲuman yɔrɔw an tun bɛ débrouiller ka ko minnu kɛ ni tubabu ta o développera ka k'a industriel ye u t'o kɛlɛ la koyi n'u ye kɛlɛ daminɛ dɔrɔn u bɛ diinɛ ko kɛlɛ de la n'o tɛ n'a taara o la sisan jɔnni b'o kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ min taara an ka damandaw bɔn kabi kuma jumɛn an bɛ la ka sanu bɔ tan an bɛ fɛ an ka yɛlɛma dɔ don a la an ka kɛ tan i ni jɔnni bɛ kɛlɛ o la nka hali sini kɔmugu tɛ ka bin mɔgɔ ka damanda ye n'aw ko kɔmugu i bɛ dingɛ sen ka sɔrɔ ka dingɛ wɛrɛ se o jukɔrɔ k'i biri ka taa n'a dugukolo kɛra dugukolo fana a bɛ f'i ka ye ninnu bɛna ka na machine sigi ka tɔni yirikaw bɔ ka sanu tɔni bɔ ka taa n'a ye an ka tubabu kalanna ma se ka fadenya o la dɛ o bɛ ka na mɔgɔw gɛn ka bɔ misiri de kɔnɔ o bɛ ka na mɔgɔw gɛn ka bɔ kuranɛ kalan na ka sɔrɔ suratul hadidi bɛ kuranɛ kɔnɔ nɛgɛ sura nɛgɛ k'a fɔ ko nɛgɛ bɛ se ka kɛ ko caman ye kuranɛ ye kɔrɛli kɛ ka taa o ma sura yɛrɛ dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ a tɔgɔ da bɛ nɛgɛ de la ko suratul hadid ko nɛgɛ sura a kila ko silamɛya ye takhalufu diinɛ de ye silamɛya de b'a fɔ anw ye ko hey hali an filɛ juma min na nin ye fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah ko hey n'a nana juma seli la ni juma jiginna a ye cari a ye taa ala ka fisamandiya ɲini silamɛya ye tulonkɛ kɛ baara la alakira m'an su ka kɛ baara kan a m'an su ka kɛ balo la an wɔsi la aw minnu san joli joli jamana ka wari bɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a don aw kelen na a ye yafa n ma koyi nka fɛn dɔw bɛ yen fo an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye koyi waati taara koyi nka hali n'an tilenna yan bi n'an ma ko dɔ kɛ ala ka hinɛ an na ni o ye ka yafa an ma a bɛ gɛlɛya dɛ molobaliya cayara ka ɲɛsin ala ma tile fila in na jamana yɛrɛ wari farala ɲɔgɔn kan ka maa minnu kala fonctionnaire t'o de yan an ka yan tubabu kalan na jamana wari farala ɲɔgɔn kan k'olu de kalan jamana ka wari ma kɛ k'anw kalan dɛ i bɛ ka silamɛya min lagosi anw bolo o silamɛya kalan jamana m'o wari bɔ anw ye dɛ nka e ta jamana de y'e ta wari bɔ ni e taara kalan kɔ ka kana n'i taara doctorat ta kɔ ka kana jamana de y'a wari bɔ kabini i bɛ zoro la fo kilasi laban jamana de bɛ kɛ ka jɔ n'a ye k'i ka kalo sara sara ka tila ka burusu ɲini ka d'i ma k'i bila ka taa ka jɔ n'i ye 100% i nana ka tila k'i ta k'i bila baara la nka o mɔgɔ fanba sera ka mun ye jamana ye o mɔgɔ fanba bi yan a dɔw u b'a fɔ a dɔw ma ko économiste de minnu ta ye jate ale taara jate de kalan
bon maa min yɛrɛ taara san tan kɛ jate kalan na tubabu jamana na a nana o nanen u y'o ta k'a bila jamana wari kun k'a k'a jate yanni san ka yɛlɛma u nana a sɛgɛsɛgɛ u y'a sɔrɔ a sigilen miliyari 10 o de tununa a sigilen kunna min taara jate kalan ninnu bolo ka na nka an y'a ye nin ma kalan nin bɔra togoda la ka na walima a y'anw da in de dɔ kɛ suguba de faama ka mɔgɔw la ye minnu ye kuranɛ dɔ kalan kɔni lawalew a bɛ yafa ma barika bɛ kuranɛ kalan na dɛ n m'a fɔ barika tɛ ala dɛ nka barika bɛ kuranɛ kalan na dɛ sugu de faama mɔgɔw la bon min y'o dɔɔnin k'a la o nana ka b'u ka togoda la ka na a ka jagokun tɛmɛ 20,000 kan o tora ka to k'a ka bitigi ka feere kɛ ka calcul bɔ ka kunkolo baara ka miliyari 3-4 sɔrɔ a halala la suguba de fan b'o mɔgɔw la ye wa seli waati tɛ taa k'a dan a bɛ taa umuraw kɛ a bɛ hiji kɛ a bɛ kuranɛ kalan o mɔgɔ caman de bɛ Mali la nka ni min bɔra n'a ka diplôme ye Sorbonne o de jamana miliyari 20 suyɛnna o de bolo a minnu filɛ kaso la u tɛ jate de dɔn a ye sabali an b'a la ka ɲɔgɔn bonya n'a ma sɔn bonya ma an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye dɛ ne bɛ jɔya bi fɔlɔ jamana in an bɛ kɛ ka ɲɔgɔn bonya de n'o tɛ ni an bɔra o kɔnɔ an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye dɛ ka to k'a fɔ ko silamɛ ye Mali ci heyi karamɔgɔ ma deli ka Mali mara dɛ Modibo Keyita madrasa karamɔgɔ tun don wa kuranɛ durusila tun don wa alimami don wa baasi t'a la Musa Tarawele madrasa karamɔgɔ tun don wa alimami don wa kuranɛ kalanna don Alfa Umaru Konare kuranɛ kalanna don wa madrasa karamɔgɔ don wa Amadu Tumani Ture diinɛ kalankɛla kun don wa i bɛ ka diinɛ kalankɛla kun don wa min filɛ kunna bi a ye diinɛ kalan tigɛ o tuma na a ye sabali an ka sabali an ka baara kɛ n'o tɛ silamɛya kɛlɛli a tɛ kuran na dɛ a tɛ kuran na a tɛ ji na a tɛ balo da nɔgɔya an bɛ baara de kɛ an bɛ baara de kɛ dɛ dugukolo biya ji biya an bɛ baara de kɛ ne bɛ wele de bila fanga ka baara don ba la jamana kɔnɔ nafolotigiw ka investissement kɛ u ka baara kɛ jamana kɔnɔ an ka sɛnɛ kɛ n'an tɛ se ka technologie kɛ an ka sɛnɛ kɔni kɛ an ka se ka balo kɔni sɔrɔ ka dun ne tɛ jigin a mɔgɔw la parce que ni funɛni fana barika bonyana adamaden ma kuma bɛɛ fɔ a bɛ dɔw ɲɛna k'u ka funɛni de ye silamɛya nɔ ye a bɛ dɔw ɲɛna k'u ka fantanya ye silamɛya nɔ ye ala ka bɔ da kan n'u ye ala ka n'u kanda ala ka laban ɲuman da n'u ma اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.